Congo RDC sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛna duniya keleyatɔnba Nations Unies fɛ ka kɛɲɛ ni fagali juguba ye min kɛra u ka jamana kɔnɔna la M23 jatijɛkulumaw fɛ. Afrique du Sud, Janus Willis n'a tɔgɔ yera fagaliba la min kɛra anti-apartheid waati san 28 kaso kɔfɛ labilala kunu alamisa ni makofɛlɛ in si bɛ san 69. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalatɛmɛla ko net price y'a lase kunu araba ko États-Unis jamana bɛ kunnafoni dɔw kan ka ɲini Reuters kun kan ko Nigeria jamana finitigiw ye kɔnɔtiɲɛ caman dogolenw kɛ minnu tun ma yamaruya n'a kɛra san 2013 waati. Maroc u ka jamanadenw bɛ u ka nisɔndiya ɲagaɲaga la u ka jamana kelen kɔfɛ ka Espagne jamana gosi duniya dolantanba Coupe du Monde kɛnɛ kan tarata don. Ethiopie nɛgɛsira dɔ min ka ca ni san 100 caman ye jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ n'a tun jɔra Faransi jamana fɛ dilanna ko kura Chine jamana fɛ san 2016.